Bawo ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ka jani sugandili la ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ k'aw to Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi karidonyaba in na n'o ye Juillet kalo ale tile 5 ye san 2026 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la min ye Bank of Africa nya fɔ ka ban koyi u ye publicité fu sɔrɔ dɛ fala ye wula in na an bɛna na dɔgɔkun kibaruyaw olu sɛnsɛn nka yan'o cɛ waleya min kɛra kunu an b'an da don o fana na coupe du monde kɛnɛ an bɛ taa ye min ye Faransi ye kununko a fana bɔra dawuliji la fala ye a penalty ni kuma cayalen don dɛ ko n t'a dɔn duwe de ko de donna ka penalty in sɔrɔ ne ma lajɛ o Musa ninnu ka supporteria kɔni n dalen min sunala a nana n kunu ko Bape penalty don n ka mun bɛ se ne ma a foyi ti se ne ma a nisɔndiyalen ba Faransi ale ni Maroc de kɔni bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ sa quart de finale la o tɛ bi balontan dɔw fana bɛ yen o y'an na kibaru o y'an donkan ye bi an bɛ an ka monsieur le maire fo fala ye n'o ye Jalafarakaw ka maire Seru Sako an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Sadiola kɔnɔna na Sadiola cercle mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'o fɔ min ye Seru Sako sabuya la maire min ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛnnen don dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ bɛ se ka kɛnɛya ɲɛnɛma sɔrɔ cogo min an b'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ɲuman fana n'o bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati na n'o ye Siriman Bacile ye k'a fana fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Jaba Sidibe fulamuso k'an ka foli bɛ s'a ma ale bɛ Salakaw ka sigi la Sori Kɛmɛso k'ale fana fo ka ba i b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ le génie kɔ Thierno Umar Asi Jalo monsieur le ministre k'an ka foli bɛ s'a ma yan Amadu Gassama domaine kɔnɔna na k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn fala ye maliyɛn minnu bɛ États-Unis u ko k'an ka dɔ fara jani kibaruya di waati kan ko sibiri doya ni karidoyaw fɛ k'an bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma kuma ko b'a sɔrɔ ko kunpa b'o olu la ne fana ko ma k'u ka dugawu kɛ an bɛ arajo ko kan ni arajo ko ɲɛnabɔra sisan a bɛ caman bɛ nɔgɔya fɛɛrɛw b'an bolo ani kibaruya dicogo b'an bolo fala ye ni arajo dayɛlɛla sisan o baabu bɛ nɔgɔya kosɛbɛ o lafiya fana ka bon ni bɔlɔlɔ ta ye kosɛbɛ an na fɛɛrɛ tigɛ u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na teliya la o baaraw fana bɛ sen na an bolo nin ye an donkan ye bi wula in na han ne kan ka kuma ɛri o ɛri kunungo sibiri Juillet kalo tile 4 san 2026 Mali wolomasiri tabaw n'u dɛmɛɲɔgɔnw ka bolo di ɲɔgɔn kɔnɔna na n'o ye Irisilakaw ka Afrika kɔɔri ye fala ye u ye min ye Bamancɔri ni wawalekɛbaw ka wulikajɔ belebelew u y'olu de bali kunungo wulikajɔ minnu n'u laɲini tun ye minnu ye o ye ka anefisi wolomasiri tabaw sigiyɔrɔ bɛ ka yen minɛ Gao kan min bɛ ka don o kɔnɔ Agioloku Sevare Kona Somadugu ani Kenyoroba nin bɛɛ lajɛlen tun y'u ka laɲiniw ye wulikajɔ in ma se ka sen sɔrɔ a ma se ka sabati i n'a fɔ a lamɛnbaaw y'a laɲini cogo min k'a sababuya kɛ Gawokaw fɛ yen wolomasiri taba minnu bɛ dugu ma olu ye ko in natɔ ye kabi yɔrɔ jan fala ye u ye droniw ye ka min ye drone kamikazew k'olu ye mobili min bɛ yen bi n'o u kɛlen don k'o fa mugu la tewu nin bɛɛ lajɛlen Bamancɔri kɛbaw kabi yɔrɔ jan fɛ
min ye wolomasiri tabaw ye u y'olu ka baara ban sevarekaw fɛ armée ale ma da wulikajɔ dɔrɔn ma ko fala ye a taara ka sevare n'a tɛnkundugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen munumunu bamanciwale ni ɲɔgɔnwalikɛlaw donna wo kɔnɔ minnu nana moto dilan ni y'u saradalen ye u su a bɛ k'i ɲɛna ko min ye kasaraba ko o de kɛlen don kɛnɛ in kan ye fala ye min ye kilomɛtiri 15 ka kɔ o ɲɛ somadugukaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ye moti mara kɔnɔna ye fala ye bamanciwale ni ɲɔgɔnwalikɛlaw u ni dugumamɔgɔw ni sanfɛmɔgɔw fana karila ɲɔgɔn na ye armée ale ye goni jiguw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u tun bɛ ka labɛn kɛ sa ko sufurulaikaw fɛ yen fala ye sufurulayi dɔn wa n'i bɔra sufurulayi dɔrɔn i selen barbe o somadugu sufurulayi barbe sevare o i selen moti dɛnɛn kan ka ban sufurulayi wolomasiri tabaw ka kalanso de bɛ yen denmisɛnninw ka kalanso de bɛ yen bololabaarakɛ kalanso fana bɛ yen min ye aw ka SNC bolofara belebeleba n'o ye ale kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen ni olu ye marifa bila n'u kan ka na sɔrɔdasiw ka gun kan yan'u ka taa o kan olu ka labɛn bɛ kɛ nin yɔrɔ in de la fala ye o la sa yen baro kɛlɛ n yɛrɛ ko baro kɛlɛ cogo Jean Élisée Dawu ko yen ne goni gosili juguyara n'a bɛɛ lajɛlen fala ye ale ni Sevare bamanciwale kɛba maa 20 u y'o de fa o yɔrɔ la ye nka o ni Sevare a yɛrɛla sa k'a fɔ min ye bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw ye u kɔni u su bɔrɔntɔra yen ne i ko kaba ko min ye armée kunungo tile kɔnɔna na u ye bamanciwale kɛbaw ka wulikajɔ n'u ka fɛɛrɛ fɛnɛ sigilen don sen kan u y'a bɛɛ lajɛlen langoloya ka min ye u ka maa mafalenba minnu tun bɛ yen n'olu tun ye wulikajɔ kɛ Sakubu kunda Anefis ka fala ye Anefis min n'an da bɛ tila ka don a kuma na sabula sɔgɔmada in na u taar'u fari filɛ ɲɔgɔn na tuguni Pankuru ale ye wulikajɔ kɛ Anefis n'a lamini bɛɛ lajɛlen na min ye bamanciwale kɛba ni ɲɔgɔnwale kɛba kangaranba 2 ye fala ye u y'olu bɔ baara la kelen bɛ yen o tun ye FLA maaw ka maa ye ale tɔgɔ ye ko Abdramane Zaza ale yɛrɛ jeune a y'o baara kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa bingali min kɛra nanpalakaw fɛ yen ni ale yɛrɛ tun y'o kojugu kunyanfa ye o la Iyad Agali a ka maa mafalen u yɛrɛ ka kuma k'u ka kɛlɛbolotigi ɲɛmaa do fala ye ale kɔni fatura kɛnɛ in kan ye min ye Mbarek Akili ye u ye o fana bɔ baara la ale min yɛrɛ tun ye colonel kɔrɔ ye u b'a yira sa k'a fɔ ko min ye FLA maaw olu ka chef d'état-major kɛlɛbolo danga kɛlɛbolo ɲɛmaa ko o de ale ye u y'ale fana bɔ baara la ni maa kofɔlen min filɛ nin ye fala ye Tenza Wacha ni kɛlɛ min kɛra ni an ye dugumasara cɛ a la san 2024 ale de y'a wulikajɔ labɛn han fala ye Tenza Wacha ni kɛlɛ in wolomasiri tabaw kun taara ni mobili 14 de ye patrouille nga o y'a sɔrɔ ja maa ninnu kɛlen don k'u kɔngɔma k'u kɔnɔ ye maa min bɔra la a ma caya dɛ nka sen kabini ni maa kofɔlen 2 in nana ka na u jɔ fala ye drone ye u to sanfɛ k'u bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ mobili minnu kɔnɔ u y'u to sanfɛ ka mugujugu jigin a kan k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ k'a ban pewu y'a mɛn an bɛ taa an ka mɔgɔ su ta a y'a su de sɔrɔ yen bɔmu o ma kɛ maa negela ye o yɔrɔ in na ye fɛn fɛn kun tugulen don yiritu la ani kɛrɛfɛlaw la u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la Anefisikaw fɛ yen min ye kɛlɛ in kɔnɔna fala ye ko damadɔ kɛra f'an k'olu fɔ maaw ye k'olu faamu bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw n'o ye FLA ni terrorisme ninnu ye fala ye bibi na u kɛlen don ka taa denmisɛnninw ta han dendaninw caman o de tun b'u bolo i b'a dɔn k'a fɔ anw ka maaw u ɲɛ suru olu kan u y'u foto ta ko don dɔ kuma don sabula olu de bɛ jalaki kuma caman min ye josariya tigilamaw fɛ nin funangɛni fɛn fɛn tun bɛ ni marifa b'a bolo n'u tun bɛ pan na Anefis n'a lamini na fala ye ale ni agɛlɔg wolomasiri tabaw y'u bɛɛ lajɛlen ja ta yaasa don dɔ la ka se ka jira maaw la wa funangɛni bɛɛ lajɛlen u falen don tewu hali u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ ko min na sabula baaliku minnu b'u bolo olu bɛ ka dɛsɛ bi u taalen don u ɲɛsin nin denmisɛnnin fitinin ninnu ma min ye kɛlɛ in bɛ ka kɛ kuma min o y'a sɔrɔ sa maa minnu bɛ yen n'olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye jajugu ni kuma jatigindaw ni kuma kalandaw fɔli ye olu b'u sɔn f'u yɛrɛ nana ye k'a fɔ kuma min u bɛ ka min fɔ a si ni tiɲɛ ti taa sira kelen fɛ u ka sɔrɔ k'u bɔlɔ jigin fala ye ne ko ko Anefis ni Kidal k'o ye kilomɛtiri 150 e b'a yɔrɔ dɔn fiyewu i t'o kɛ agɛlɔg ye fɔlɔ o n'a ɲɔgɔnna damantan kumaw de b'u da u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min yɛrɛ fɔ yɛrɛ kununko kɛlɛ in na fala ye nɛgɛjurutigi tun ye wolomasiri tabaw n'u ka dɛmɛbaaw dɔrɔn de maa si tun tɛ se ka nɛgɛjuru sɔrɔ baara taabolo de falenna wa armée ka minɛn kuraw olu de bɔra baara bɛ ka kɛ ni olu de ye bi fala ye cɛsiri min kɛra n'i y'a ja u ye i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ kɛcogo yɛlɛmana pewu
wa mi ye wolomasiri tabaw ka dagaw bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔsili kura de sigilen no ko hukumu kɔnɔna na fantan ani naani fɛ sɔgɔma in na tuguni u ye mugukan bɔ anifisi fasumasuna na fala ye komi u y'a ye k'a fɔ kunungo kɛlɛ la agologu jɔyɔrɔ taara maaw bilara ka taa yen sɔnsɔn yaasa ka se ka diliba dɔ yen na u nana ka n'a lajɛ sa komi anifisi u ɲɛ jɔnna maaw la u ye wulikajɔ kɛ nka nin waati min na an bɛ ka kuma taa tugulen n'u la fo kidali bankun kan donc an bɛ se ka min fɔ kunungo ale ko la ani an ye kibaruya min sɔrɔ bi anifisi fanfɛla la sɔrɔdasiw yɛrɛ minɛnw ta ka bɔ Gawo ka taga fara anifisi fana ta ka fala ye n'o ye renfort ye renfort belebeleba de donna ye bi lansara waati o y'a sɔrɔ mugu kan kɔni ko gannen don nka nin waati in na anifisi masurunya na mugu kan foyi tɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka se ka o ɲini fala ye maa minnu donna kɔnakaw fɛ yen a kelen ma bɔ a la kɔna sɔrɔdasiw olu ma dan minnu nana bi u ka k'olu fa dɛ maa maa bolila ka taa yɔrɔ yɔrɔ u y'a bɛɛ nɔbɔ fo ka taa se a maa labanw ma o de la n'i ye kɔna su ye i ye minɛn fɛn fɛn ye mobili ni fɛn kuranɛ ni fɛn minnu dalen don a bɛɛ ye kɔna ye donc bi an bɛ se ka min fɔ o ye k'a yira sa ko armée min ye wulikajɔ ni cɛsiri maaw n'u bolo minɛn bɛ se ka lakana cogo min u y'a yira k'a dɔn k'a fɔ ko minɛn minnu sanna a ye nafa ɲɛ u ye filanan ye mun ye zen kibaruyaw dicogo ɲɛna fala ka tɛmɛ waati tɔw ta kan an k'an sinsin o kan baara kɛra cogo min zen a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ an bɛ ORTM yɛrɛ fo ale ni diripa ka taa se amapu mɔgɔw ma u ye nin sen ta kɛ cogo min u k'u jija kibaruyaw ka kɛ tancogo la ka jɛnsɛn ta an ka kɔn k'an ka ko kun minɛ k'a ɲɛfɔ an ka jamanadenw ye an kana dogoli foyi kɛ a la o b'a to maaw hakili bɛ lafiya kosɛbɛ hali maa ye zen maaw ma girin-girin maaw jama tigɛ parce que bɛɛ ye kibaruya sɔrɔ k'a bɔ kibaruya sɔrɔ yɔrɔ ɲɛnamaw la k'a ɲɛf'u ɲɛna min bɛ senna fo ka taa se a ko kuncɛli ma n'Ala sɔnna ma sini an na jira ni sɛnɛ kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya belebelebaw k'olu fana da maaw tulo kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw bɛ taa n'an ye wolomasiri tabaw ka gun ka fala ye bamanci wale ni ɲugawale kɛbaw tun ye wulikajɔ dɔ boloda bulikɛ sikaw fɛ yen jɛrɛ belebele senfɛ sa ni tubabukalo salen tile 27 armée ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa fɛn fɛn tun taara o kɛnɛ kan k'o bɛɛ lajɛlen bɔ baara la juillet kalo tile fɔlɔ armée ye gosili fana kɛ tuguni ka ɲɛsin Gawo n'a lamini ma kilomɛtiri 165 min ye bamanci wale ni ɲugawale kɛbaw minnu tun bɛ Finakaw fɛ yen sɔrɔdasiw u ka wulikajɔ fana kɔnɔna na tuguni u nana fɔ min ye ɲaminakaw fɛ yen kalo tile 23 ka taa se tile 26 ma
bamanchoro ni wale kala kwa kungelo ga udugoro fefe sigi kasika mawga mogom fe munu mine no e jaga ni taju ni moto ye arme sraka o bela jele salo ka bo ubolo mamunu tuma kene ka kulu bela jele bo bara la peu kabar wuliga jofana hogumu kono na mi anga sraba ye falai kabo kai kana Bamako wuliga jo sraka kaka ka damine juin kalo tle muganu sabaka ta sa tle muganu konontoma arme ale koni sense kabo kai fo Bamako maunu bolo minaw ale ni dolma bolma few keme kononton ani binani osraka do Bamako konna nani minaw nyi ni ya so sa ma chama wonu gun jorale no ku ga minaw musaka na tugo mina sabula sra famela jele tu minene no na falai sura sugo ko degu mi mesra nyire ka kwala ko che ko sra re de ti bara gele yoro re sra re de ti sabula mobile mi wuche no kereve no lu bo bogola o de ka chani bana shi ho ti bamanjuale re o sra re de o ko ni gele obey sura su ye kalanse fana ke o ka sura su kuna munga nga kiri bara ke falai o bara fana kunchara sa mamunu tumo kola sa ma woro nyango ulu sugandira kalan sefe kalami no kunchara peu uga kalan so fana be no école d'administration de l'armée EMA o fana ga chedo mbora ma keme an bisbani saba katika ulu fe kalan so yi ale koni kalande usa yira ga bako mi abara o bela jile sigira senga wulu masri taba yira ga ko fe sira fe mami muna fana be sa no be kalana no ye force de sécurité uye anga dugu kono na lakana ke ba police ni gendarme police ni sapeur pompier falai ulu fana ga sana ele kalanso no état major ale fana ga che bisba ulu fana bora ayesi mawtu mala to mina jabana wore maw fana nana ala mi ma woro sa ya ira saka foko ulu ma woro ulu fana ga maistra kuraw ye no sura si maistra ye ulu ga kalika chef fana ke cour d'appel la Bamako ale kona yanu ga barata che colonel d'aviation Adama Damele ale koni wulu masri tabaw ka munu me pangunu ko kuna ulu ga joro sabana kerenena no obe gawkaw fe ale barata juin kalot le bisaba temenena wuliga joni chesiri konana ayesi jamanaw ulu fana be labena sa chuga mina minye uka wasablo ulu saka ngala so nyana chuga mina juin kalot le mugani koronto gata sa le bisaba o baraw kera kerengrene yala wagadugu kaw fe minye jamana sabayin wasablo nyamawye u bismillah capitaine Ibrahim Traoré fe wagadugu kaw fe barab na ka chugumi anuka nga femunu sigi senga yasa wasablo me saka sigi senga chugumina uyolu baraw fo jiesrege nani sharia kota nasra fe ayesi jamano ya ira saka fo kulu bora CPI la sebe mi ba ira ku bora falai jiesrege nani tomba no Nations Unies ale o sebenda uma Mali tajirama Burkina tajirama wa minye Nigeria o frata dirama jamana saba insa ma ko ne ya ira la ka fo ko ukaboli mamunu be nulu nominele no ka ko hukumu kona munu nga seba ndo no lumna na sega sega ko luba fo mi sawara sa no oye sawara samba flan mugan wolo vlay falai o we soroka boala peu nga yano che fefe be no seba ngundo na olubara oluna sigi sengelenga sorokota na srala sa DGCC ale wuliga joke anika fero sigi senga sa mamunu be sa ni moto be olubro no kala ga dogo ka sega olu soro taji fana miye ko wa saba nyango ode na nga jabana kono mi me be siter ni bafla ani koma ode do na Bamako kono na dogo kun temeni ko na falai ka damina sa miye juin kalot le muga ani durula kana se juin kalot le saba masa taji koni abeka doto abeka dote kai ka fana fe balo fana sira ka tadi uluma no farni sabula uluka jurawtu ya ira sako taji ko farni ngo galabe ulula DGCC aka sugu la kolosili moto fere mun sigira uluka sa ko be ka nyefoli ke na mamunu me nulu ko nga dobu bulu nu kala no ga yoro fo DGCC be ka tolu magazin da tugu ya sa be sika jabana ga sharia ulu bato tugu mina yiri wali kota na srafe ale ni kena kota na srafe Mali ale koni sefa war million keme segi ani bioro ni nani bo ko di Juillet kalo yi o kona na sa Bamako sigira flana kona na nyama moro obisega soro tugumi yoro nyere kurumo karla sigira flana kona na ayira saka fosa musaka kunfolo bena sefa war million keme saba ani bioro biduru ni woro de ma oblara senga sa Bamako kasika camion kononton ko sango di munu mesega nyama nche san kalota ani fla mi sefa war million keme duru ani segiye uye o fana do minona minamunu no sana toguna industrie ma fa ka sika dofra voirie ale ka bolu fara ka anazeri dogokun temene na sa ale baraw sigi senga bara munu to da sina foni kalo intle duru no ye sirabaw kan sa mamunu ko ka moblu nu mutoni minan waraw joy wala ka ta barake tugumina ka sira ere bela jile mine kulula wulili baraw ke akara Bamako ya tugumina fana kai kaw fana fe bara inkara o tuga kelena kuchala kaw fe mamunu yu ka moto plaki do falai
ne y'a sɔrɔ sa maa 750 kun ye sɛbɛn don a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye 300 kɔ olu kɔni ka plaquew bɔra plaque kun fɔlɔw fana bɔra Bamakɔ fana kɔnɔna na o dira olu tigiw ma maa bɛ sa ko kɔni plaque do fala ye joona olu bɛ k'u taw sɔrɔ min ye sangaw fɛ yen sefa wari $73 o de donna panneau solaire la yaasa u ka dɔgɔtɔrɔso ale bɛ se ka min ye courant sɔrɔ cogo min san kalo 12 baɲumankɛtɔn bɛ n'o ye fede sa ale de kɔni musaka in di sabula sangaw kun y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka dɔgɔtɔrɔso a baaraw kun jɔlen don pewu k'a sababuya kɛ courant ko ye hali min ye vaccin ye n'o ye boloci furaw ye ka taa se u ka laboratoire ma n'u ka bloc opératoire ninnu si kun tɛ se ka baara kɛ tuguni k'a sababuya kɛ courant ko ntanya ye nka nin waati in na maire yɛrɛ n'o ye Félicité Jara ye ale ko tare ko baara bɛ se ka kɛ u fɛ yen Katikaw fɛ yen Prytanée militaire ale ye a ka ɲɔgɔntɛw ni ɲɔgɔnmadaw minnu ye san kɔnɔ baara ɲuman kɛ olu ka jɔnjɔn kɛnɛ o sigili ko 22 kɛ premier ministre ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye écoleden 770 kɔ ka bɔ jamana 12 la olu de bɛ kalan kɛ kalanso in kɔnɔna na ye ɲinan DEF la ko olu kɔni 100 olu ye o sɔrɔ u ka maa tun bɛ DEF la o bɛɛ lajɛlen passera kalanden 200 ni ango olu de kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ Korika Afisetu Sidibe min bɛ classe laban na n'o ye lycée classe laban ye terminal fala ye ale ka kuru de cara ni bɛɛ lajɛlen ta ye 17 buruburu 75 a ye o de sɔrɔ mention spéciale ani ka tableau d'a ma premier ministre yɛrɛ de bolo y'o d'a ma kɛnɛ in kan yen taasibila kɛra Sadio Kamara ye sabula ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Prytanée ale kalan a yɔgɔyali ni a sigili la sen kan wa a yɛrɛ yen directeur fana kɛ waati min na min ye Prytanée ye u kun y'a ɲɛmaya fana kalifa la a y'o baara fana kɛ wa san o san nin kɛnɛ in ka fala ye jɔnjɔn in a tun b'a yakubaya wa a tun b'a ɲini fana min ye kalandenw fɛ ani karamɔgɔw fɛ ka dɔ fara cɛsiri ani timinadiya kan taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen o kɛra ye kɛnɛ kan ye premier ministre ale yɛrɛ Jakarta 5 di ko k'o di an ma anw journaliste ko tɛ dɛ écoledenw anw écoledenw kɔni an bɛ taa an da nɔfɛ sini Bayala lieutenant Bayala an bɛ taa an da nɔfɛ sini jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko taa na sira fɛ min ye jamanakuntigi ye Bamakɔ ya fala ye Madame Fatima Alinje Garfa ni ale ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ministre min bɛ Tchadikaw fɛ yen ale nana ni bataki ye bataki min n'o ye ka Asimi wele k'a ka taa kɛnɛ ka Tchadikaw fɛ yen fala ye min ye u ka jamanakuntigi ye sa n'o o ye Mahamat Idriss Déby Maréchal ale de ko sa ko ji tɔgɔ la kuma bɛna sigi farafinna tɔgɔ la nin kalo in tile 15 n'a tile 16 Njaminakaw fɛ yen yaasa cogoya min na sa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ hakili jagabɔ ko la jiko ta na sira fɛ cɛncɛn fo ka jamanaw la sɔrɔko ta na sira fɛ fala ye conseil des ministres ale y'a jira sa ko jamana yɛrɛ bɛ musaka min don san kɔnɔ n'o ye loi de finance ye ko u bɛna yɛlɛma don san 2026 ta la k'a sababuya kɛ mun ye min ye jamana ye ale ka sɔrɔ n'o y'a ka taxe ni impôt ye ko dɔ farala olu kan ka bɔ jɔnni yɔrɔ sanu bɔyɔrɔ maw olu de y'a to ni dɔ farala jamana ka musaka kan o tɛ se ka to yen ten fo a ka don jamana sariya la o la sa wari min sɔrɔlen filɛ nin ye ko a bɛna jamana sɔrɔ olu caya n'o y'a sɔrɔ budget yɛrɛ kun fɔlɔ kun sigira sen kan sefa wari miliyari 757 musaka in mana fara a kan a bɛ taa sɔrɔ 7,372 la fala ye nka o la sa musaka min faralen filɛ a kan nin ye u ko a bɛna to jamana yɛrɛ ka se ka wari min sɔrɔ n'o o ye faranga ye a ko la sa u bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ o bɛna to sa musaka yɛrɛ bɛna t'i yɛrɛ sɔrɔ musaka bɛ bɔ miliyari 7,578 na ka taa miliyari 7,993 la o la sa wari min sɔrɔlen filɛ nin n'o nana fara a kan o bɛna don mun de da fɛ jamana kɔnɔna na lakana ko o bɛ a la Mali yɛrɛ ko sa k'a bɛ dɛmɛ min ta ka ɲɛsin commune ma n'o ye Komatex Segukaw fɛ yen ani musaka minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'olu sigilen don sen kan trésor kɔnɔna na olu baaraw de bɛna kɛ maa minnu fana bɛ yen sa n'olu bɛ baara kɛ jamana yɛrɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya wolomasiri tabaw ka lakana ko an'u ka sɔrɔ ko k'u bɛna a lajɛ ka dɔ fara olu kan jamana yɛrɛ fana ka juru minnu bɛ a la a na dɔw sara ni olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka o fana jurujugu olu bɔ a yɛrɛ kan na ni musaka in ye nka f'a ka don jamana sariya ale sɛbɛn kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa min ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ
ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye bolola baara ni dunanjigiso ko kunna fala ye olu ka lajɛ 12 o baaraw kun cɛra kunungo Bamako min ye Mali ye sa jɔyɔrɔ dira ale ma ale ka kɛ jɛkulu in a ɲɛmaa ye Mali bilara maa min nɔ na sa o ye muso ye muso min no o tɔgɔ ye Marie Cécile Mbuku Kipasta ale kɔni ye u ka jamana n'o ye Kongo ye ale ye u ka jamana ministre min bɛ dunanjigiso kunna ale ni so yɔrɔ salenw olu kunna min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ministre yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn ye u kɛlen ka da sɔrɔ ɲɔgɔn na a b'a fɔ ma nanzarakan na ko huis clos o bannen tuma min na sa baaraba minnu kan ka sigi sen ka jɛkulu in kɔnɔna na ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kan ka sigi u ni marabolow ni maratigiw ni dɛmɛjɛkulu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana kan ka sigi sen kan Mali ka waati kɔnɔna na ni Mali bɛna k'a ɲɛmaa ye baara kan ka kɛ cogo min na u y'o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛnkɛdaw kan o la sa ministre Mamu Dafe ale kɔni kɛra jɛkulu in a ɲɛmaaba ye san 2026 ka taa bila san 2027 la baara ninnu kɔni kɛra sa Mali yɛrɛ ka bonya n'a ka damakama kɔnɔna na u daminɛna kunungo fala ye sɔgɔma k'a kun cɛ wulada fɛ ni surafana dun ye surafana dun min senfɛ fana bonyaw kɛra bolo min ye donbolo olu fana kɛra o kɛnɛ kan maaba fɛn fɛn nana sa Mali a y'u bɛɛ lajɛlen jansa nin kɛnɛ in kan min ye jɛkulu in ɲɛmaaya sokura ye n'o o y'u ka comité exécutif n'o ɲɛmaaya dira Mali ma ministre Mamu Dafe a y'i da don a kuma na min ye Niger ye e ko ale ma jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ ko in na wa fala ye ka b'o la sa Madagascar jɔyɔrɔ dangan filanan o dira ale ma sabanan de dira Madagascar ma Maroc ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye Niger ye filanan ye Madagascar ale ye sabanan ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛli la sa Mamu Dafe ale miirina min sigi sen kan ani ka fɛɛrɛ min sigi sen kan Mali tɔgɔ la u jɛra n'o sɛbɛn in ye Mauritanienkaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye fala ye ko ni nin sera ka lawaleya k'a bɛ ɲɛ Madagascar ni ale ni farafinna camancɛ bolo maaw u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni u ye fɛn minnu ye Mali kɔnɔ yan k'a sera an k'u don ba la han tile fila in kɔnɔ olu ye min ye k'an k'an jija an k'an da yen don ba la ko ye fala ye o la sa bɛn kɛra a kan baara kan ka kɛ ni min ye Mali ka san hukumu kɔnɔna na ODP la n'Ala sɔnna ma sini Nfamara ale tun b'a kɛnɛ kan an na kuma di ministre yɛrɛ ma u yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ sabula baara in ale kɔni kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ a ye Mali sankɔrɔ ta sabula nin waati na jamana 42 fala ye olu de nana jɛrɛ in ale kɛnɛ kan Mali kɔnɔna na funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa I ka se k'i yɛrɛ tɔgɔ la kuran sɔrɔ I bolo su ni tile Emicom SRL nalen n'o kana wasa kɛ kiti min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni arajo ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi I fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔ la kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 I bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL Coupe du Monde ale bɛ ka se a sɛkili saba siriyɔrɔ la fala ye anw équipe njinu ngoni sera so fa nyina na kan tara Coupe du Monde kena kan ngaba yɛrɛ e ko Allemagne nga groupe be ma ban 16e de finale la de groupe bin tota sina ma jassane kunungo mi 8e de finale kene kan Maroc ale ni France ulu ka seben soro sakata quart de finale kene kan mi waraw ye no lu Atlas waraw ye ulu se soro ko labemba kan no o ye Canada ye sabula jamana saba de be ka ko labe
Maroc ale ma bila dagirindala ko saba ani fu ale o de kɛ olu la bini ala sɔnna ma sa min ye ndulatibaw dɔw fana bɛ bi wulada in na min ye Norvège ni Brésil ye olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi Angleterre ale fana ni Mexique olu fana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi ni ala sɔnna ma hakilila k'a fɔ o ndulatan fila olu de bɛ bi min ye Espagne ye ale kan ka jouer ntɛnɛn don ale ni Portugal anu ne bɛnna wala ni crise de bɛnna ni ngoni comme VAR be bi di crise ma be crise ka biu crise nunun bi mani le fala fona uchi comme Maroc ye minga kunu oho nde na dake VAR kona France fana afana bara to bi jila kunu ngogoyi penalty fana kuma chara de fala doué ka penalty sur le mami rep me bande tujiga yoro Mbappé ko na le nyeta na echelu sisa ni Messi be kala kele wolovla ola sa Espagne ale ni Portugal mana jouer au conférence aux États-Unis ni Belgique be jouer ko be kuncha sa Argentine ni Egypte ani Suisse ni Colombie olu de be se na ko mbela jele to kunche Mbappé ko ni wati na falai akoni aye uye Paraguay dasi nga Paraguay nyinaye asa mugani nani ye mi français aye ni Paraguay kelen dasi ni yoro kelen na fana kara kelen ani fuye mi Mbappé bi France koni konna na mama ye bolontan ke France équipe nationale fait falai coupe du monde keneka ni bolontan re keneka akabi ka chani bela jele tay bi sabula mamu manye atemeno la no cheri ariye aleni giru andaro jume ka atemeno lu bela jele na ola sa ndulatain ka koni ngelera kosbe mi nye Amerique woro duga fan jekulu nye no oye Paraguay ku niga gelede Maroc ale ye Canada ka sugo bampeu Canada kun sugorare ko ale be ta fo demi-finale la falai kunungo deuxième mi-temps na Maroc yu ka ni so jabela jele yele maka ni so go ya ubolo ngaw yere ka jamana mago ku ye doke o chef folo ni ye u ye minge ni ye ko kan kosbe Cristiano Ronaldo ko akoni togo dona tariku la de falai coupe du monde éliminatoire direct bi ko ni kit so ko fo tuga sila ma Cristiano togo fo sabula e chulu kilo min dasi penalty ka ni ye ko mami shiga tani bela jele tay ko koni o jonyo ma bolo wa ko ni Espagne min bento flen ye ko Espagne yere de koni ye ka équipe mi meka yere soro kabini compétition ndamne na wa ka bolontana o semeka ja o be ka nyu famu doni kuni Cristiano ga dulatain ko atna ke bolontan don re fala ko sabula ko ton fly bela jele mi kangelen fo o ti Espagnol sa we Portugais sawa nara sonama ana o don kono ni me dan sigi wulada ina tala wulada ina bara o kera falai keta fe ka se ka jawni fo ira wala ka bla bololo sanfɛ kuma ne o lase ala ka sini ira ambela jala ka fayiri ka ngarske akambe ni ala sonama لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana taka daka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maigay ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogola anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jele olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini